Malien ou Mali kɔnɔ n'a kɔ kan fɛn fɛn sɔgɔlen don ouverture média bɔlɔlɔ la wagati na an bɛ aw bɛɛ fo aw sigiyɔrɔ la ka kɛɲɛ ni aw ka wagatiw ye an bɛ mercredi la bi septembre kalo tile 14 san 2022 ka fɔ aw sɔgɔlen aw ka jamukan mandi de la ni OM live min bɛ présenter aw denkɛ n'aw balimakɛ fɛ Abdramane Coulibaly ouverture média studio belebeleba sumalenba in kɔnɔ yan awa k'u k'a partager bi sujet belebele fila b'an bolo kunun an y'an ka sujet dɔ bila o ye jumɛn ye an ko k'an bɛ na n'a ye bi an balimakɛ min ko a yɛrɛ furumuso n'a dɔgɔnin k'u bɛ to ka kuntanko kɛ donc o y'an ka sujet fɔlɔ ye bi dɔgɔnin kɔni man kɛnɛ ale ka kan ka dɔgɔnin ka furakɛli a kan ka assurer wa a man kan tɛ k'a assurer ɲininkali gɛlɛn sujet filanan o ye jumɛn ye o fana y'an balimakɛ dɔ ye k'a furumuso ye zonmusoba tɛgɛ wusu n'i y'a ye n b'a ta k'a y'a ka 40,000 bɛɛ de suɲɛ wa a ma da o suɲɛli ma dɛ k'a tilara de k'o galon fɛnɛ ta ou bien ale yɛrɛ de ye a sinamuso soupçonné o ko la wari in suɲɛni na donc du coup an bɛ wagati min na i ko bi ko ale kɔni muso bolilen don muso bolila ka da kan ale ye suɲɛni galon da fɔlɔ la ja filanan ye tɛgɛ wusu de ye donc ko mɔgɔw k'a sɛbɛkɔrɔ partager an balimakɛ bɛ fɛ a muso ka segin peut-être ni kumakan duman bɛ maa min fɛ delilikan bɛ maa min da an mana tila nin na ni maa min mago bɛ cɛ ka numéro la kɔfɛ an b'an dɛn k'a d'i ma i ka se k'a wele ni i n'a muso bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ cogo min i ka muso deli ko kɔmuso ka segin k'a y'a accuser à tort i b'a dɔn an cɛw kuma dɔ la an b'a filɛ n'an ye filanan ta kɔni an bɛ to ka fɔlɔ kɛ zon ye an b'a kɛ fɛn sugu bɛɛ ye cɛ bɛɛ tɛ sa nka dɔw b'a kɛ minɛ dumuyalakaw ka baara don i n'a fɔ petit dumuya n'a ɲɔgɔnnaw donc a yɛrɛ folen don nin wagati in na an ka technicien waraba awa walasa k'o jamukan waleya an ye wele bila Awa Fɔnba ma yayi tun kan ka na nka a ma y'an sɔrɔ bi ko a fari man di a la ani ɲindimi sira ɲɔgɔn na n t'a dɔn a ye sogo de dun ko juguya wa a ko kɛra ɲadi donc an bɛ jɛ ka dugawu kɛ ala k'a fari jo
ni min ka ban pewu ala ka farise ka yɛrɛ ma awa sans plus tarder me kuma di ma i ka don jamana ni ka folikan ye yani an ka ko bakuruba an ka attaquer awa an tɛ se ka zon kɔni sutura yan ni muso in ma kɔlɔsi an b'a tɔgɔ fɔ ala jɔyɔrɔ kunu mɔgɔw ye wele ni tɔgɔ fɔ in na i bɛ taa maaw ka wari suɲɛ 40,000 bɛɛ an kana tɔgɔ fɔ an ka tɔgɔ to dugu la tɛgɛ wusu awa i ni tile nse ala jɔn anba yengaw bɛɛ ça va an bɛ foli di an filɛlibagaw ma Mali kɔnɔ ani a kɔ kan mɔgɔ minnu bɛ k'an filɛ an ka bɔlɔlɔsiraw sanfɛ ouverture media an ka foli b'u ye ala jɔn an b'i yɛrɛ fo yɛrɛ cikɛko ɲuman na Petit Doumbia an ka équipe de technique a ko k'a tɛ Petit ye bilen dɛ ko k'a fɔ ko Burulayi Doumbia k'a garandira an bɛ foli di a ma Jama Noir non tiɲɛ yɛrɛ la an b'a fo wulikajɔ la i m'a ka bi sulu ye ɲɛ n ko n y'a ye dɔrɔn ne ko a ma ko Petit Doumbia n k'i parla dɛ wari bɛ cɛ ni kun san trop ko million sera 400 na ka ban ayi a ma s'o ma dɔɔni bɔ ja ala ko caman nɔgɔya ye amina awa an b'an ka sponsor fo ko minnu tɛ san sɔrɔ juru kɔ o fɔlɔfɔlɔ o ye Nutrilac awa denbalow la sanbalaɲɔ fɛn ka di trop n b'a f'i ye n ko n ka petinin bɛ yen o bɛ ka Nutrilac dun a tɛgɛnin tɛ bɛrɛ bɔ nka n'a y'a da i kan i b'a dɔn k'a bɛ ka barikama-fɛn dun a banna tɛgɛ kɔgɔlen den parce que a bɛ ka baloli fɛn min na a bɛ ka balo min o bɛ k'a dɛmɛli i y'a faamuya yɛrɛ yɛrɛ Nutrilac ale ka ɲi den ma trop ale an ka jamana kɔnɔ ale bɛ ka représenter i y'a faamu bala Yusuf Ɲangadu ka société belebele in de fɛ établissement Amadou Ɲangadu et fils an bɛ u fo nin wagati in na fo Titibugu la a filanan o de ye boisson énergisante 3 Ors awa café goût de b'ale la n'i b'ale boisson in kan farikolo sɛgɛn i to o ye ɲɛ la tuma bɛɛ i bɛ gijegije i b'a sɔrɔ i bɛ forme na ale fɛn ka wusa mɔgɔ ma kosɛbɛ k'a fɔ mɔgɔw ye k'u k'a consommer sans modération ka d'a kan ko kɔlɔlɔ fosi t'a la k'a ɲɛsin adamadenw ma donc kanɛtinin dɔrɔmɛ 100 nka a tɛ cɔyi a sabanan o de ye jus original jus min bɛ dilan an yɛrɛ fɛ yan k'a fɔ maliyɛnw ye ko consommons malien an bɛ wagati min na i ko sisan komi diɲɛ mɔgɔw ko k'u b'an kɛlɛ an t'an yɛrɛ kɛlɛ o fɛn bɛɛ bɛ dilan an yɛrɛ fɛ yan sisan nin ye Mali jus de ye nin tɛ bɔ fan si fɛ an ka jiridenw nɔnɔ bɔlen k'a dilan ka ɲɛ k'a d'an ma k'a basago ko cɛ ɲina an k'a min ka sɔrɔ a ma kɔlɔlɔ fosi lase an ma n'i b'ale ka i tɛ kɔnɔja ye ale ɲɛmɔgɔya talen bɛ k'o di madame Sanogo Awa Jire ma an b'a fo nin wagati in na fo zone industrielle la a naaninan o de bɛ n yɛrɛ bolo bi o double 7 7 i y'a faamu ka d'a kan bi n wulila ka sɔrɔ n farikolo t'a cogoya la n y'i jɔ ni e bolo k'i bɛ se ne la de n b'a f'i ɲɛna double 7 bɛ yan 3 Ors bɛ yan e bɛ na mun na k'i bɛ na ne attaquer kelen filɛ nin ye ka nin belebeleba in dɔ ta bureau kɔnɔ ka n da fa o la siɲɛ damadɔ dɔrɔn lafiyalen filɛ nin ye ka fɔ mɔgɔw ye ko n'u ye nin produit ninnu consommer dɔrɔn o b'a jira k'u bɛ ka an ka nin jamukan belebele in u b'o k'o de jukɔrɔma tonton sans plus tarder awa an bɛ don an ka sujet kɔnɔ an bɛna zon musonin ka sujet la an tɛ se ka zon kɔni an tɛ se k'o n t'a dɔn n bɛna f'i ye cogo min zon tɛ se ka kɔ dogoya an koyi i bɛ t'i cɛ ka wari suɲɛ 40,000 bɛɛ 40,000 ka ca koyi a ka ca o ma koyi a ka ca awa k'a ko kɛra di a ɲɛfɔ an ye ayiwa ala jɔn an balimakɛ a kɔni a ye fɛn dɔ kɛ fɛn min ni a kɛra k'a yɛrɛ kamana gan a b'a kɛ donni min na nka a tun b'a ka jo fɛ parce que o de la o b'a fɔ kuma dɔ la ko zon ye jurumi kelen ye fɛntigi ye jurumi caman ye parce que n'i ka fɛn tununa ka ban dɔrɔn i hakili bɛ taa mɔgɔ i bɛ bɛɛ de bisigi surtout mɔgɔ min man di ou bien surtout i sigalen don mɔgɔ min na i b'o de bisigi i ka fɛn tali la donc ala jɔn ni cɛ in muso 2 de bɛ ale bolo a muso 2 in na kelen a ka bolofɛn bɛɛ bɛ bila kelen de fɛ yen i n'a fɔ a bolofɛn nafolomaw a n'a bolofɛn garantilenw donc o bɛ bila kelen fɛ yen nɔ mais tɔ kelen in a bolofɛn bɛɛ tɛ bila yen parce que a ye a yira k'a fɔ ko n'i ma ɲa k'a fɔ k'i bɛ fɛ ka n'i ye danaya da mɔgɔ kan k'i bɛ danaya bɛɛ de d'a tigi kan i kana siga a la ko n'i sigara mɔgɔ la i na a tɛ se ka jɛ ni na i sigara mɔgɔ la i tɛ se ka baara kɛ n'a ye fɛ donc ale a ye a muso ye danaya mɔgɔ ye a muso ye layidu mɔgɔw ye a ye preuve caman sɔrɔ a muso kan k'a d'a kan k'a fɔ ko a muso tɛ sɔn nin ko sugu minnu ma donc o de la ale ka papier sɛbɛlamaw wo a ka nafolomafɛnw wo a yɛrɛ ka nafolo wo
a b'a bɛɛ bila a ka dufa kɔnɔ a b'a bɛɛ bila muso in ka so kɔnɔ donc a nana to de la komi i b'a dɔn anw fɛ yan nɔ adamadenya caman bɛ yen bi ɲin de don ka sɔrɔ dusukun tɛ mɔgɔw b'u ɲin bɔ ɲɔgɔn fɛ ka sɔrɔ u tɛ ɲɔgɔn fɛ mais a muso fila in gɛlɛyaba t'u ni ɲɔgɔn cɛ mais u bɛ se ɲɔgɔn musalaka ɲuman na mais u bɛ wageya kɛ ɲɔgɔn fɛ donc o ɲɔgɔn musalaka min ni o bɛ kɛlen i b'a ye k'a fɔ cɛ ka fɔcogo la an ɲɛna ale bɛ a ka fɛnw bila a muso min fɛ yen nɔ donc muso min ni a tɛ a bolofɛnw bila yen o denw o tɛ don dɔ in ka so kɔnɔ n t'a dɔn n'i y'a faamuya muso ninnu bɛ différencier de sisan muso filanan de den tɛ don fɔlɔ fɛ yen voilà muso filanan o denw de tɛ don muso fɔlɔ fɛ yen mais muso fɔlɔ denw olu bɛ don muso filanan fɛ yen mais cɛ ka fɛn bɛɛ bɛ bila muso fɔlɔ de ka so kɔnɔ donc n'a ma ɲɛ a ka fɛn bɛɛ bɛ bila muso fɔlɔ ka so kɔnɔ donc muso fɔlɔ de a ka fɛnw bɛ bila yen min na donc muso filanan de nana a sigi k'a jate minɛ don dɔ la a y'a ye k'a fɔ ko cɛ ye wariba de sɔrɔ bon wari sɔrɔla i b'a dɔn baarakɛla filɛ nin ye don dɔw la i bɛ dɔw ka baarakɛ wariw minɛ mais ni dugu jɛra kan ka taga wariw kɛ cogo min na i b'a bɛɛ calculer donc cɛ de ye wari in to a kun ka don muso filanan in fɔlɔ ka so kɔnɔ muso filanan de y'i dɛn ka taa cɛ ka wari suɲɛ donc ale y'i dɛn min kɛ ka taa cɛ ka wari suɲɛ wari ma ye wari ma ye min kɛ cɛ nana ka na fɔ a muso fɔlɔ ɲɛna a nana ka na a ka wari ɲini a tilalen a y'a ka wari ɲini wari ma ye a ye a muso ɲininka ko karisa ko ne ka fɛn min turunen don ko ne m'a faamuya dɛ ko i tɛ a di yan nɔ ou bien ni min b'a la i k'a ɲɛfɔ ɲɛna a muso y'i kanto a ma k'o ye mun ye a ko k'o ye mun ye cogo jumɛn na ko ne ka wari tun bɛ yan nɔ ko ne ɲɛ tɛ n ka wari la ko n fɔra n ka wari kɔ ko mun ye n ka wari sɔrɔ k'i bɛ fɛ ka don nin kalabanciya nin ninnu na muso ko a ma ko ne yɛrɛ t'a kalama yɛrɛ ko wari b'i bolo ne t'a kalama yɛrɛ ko i ka wari bɛ nin yɔrɔ in na yan nɔ ko ne furulen ma bi san joli ne ma deli ka ni manamana ko ninnu k'i la k'e bɛ se ka nin ɲɛsin ne ma ko ne y'i ka wari ta cɛ ko a ma ko bɔn ko ale kɔni bɛ min fɔ muso ɲɛna a k'ale ka wari bɔ yanni ale ka na ka bɔ baarayɔrɔ la n'a ma ale ka wari bɔ a furu b'a da fɛ muso ko n ye min ta ko n b'o de bɔ ko mɛ ma fɛn min ta ko n b'o bɔ cogo jumɛn na muso ma kuma bilen nɔ cɛ taara donc muso ye a ye wari fɔ ka fɛn o fɛn fɔ yɔrɔ in na ye a ka fini muso ye fɛn bɛɛ woloma k'a lajɛ a yɛrɛ bolominɛw muso ma wari y'a kɔ ye bon muso tɛ wari ko kalama alajɔ o kɛlen cɛ nana ka bɔ baarakɛyɔrɔ la a ye muso ɲininka tugun ko yali k'a y'a ka wari bɔ ka bila a ɲɛ muso ko bɔn ko ne kɔni ma foyi ye k'i taara cogo min na fɔ k'i segin ko ne ye yɔrɔ bɛɛ lajɛ hali ka dilan jukɔrɔla n ye fɛn bɛɛ lajɛ m'i ka wari donc n'i ko k'i ka wari tununa ne kɔni tɛ fɛn kalama la a y'i kanto muso ma o la ko ale bɛ se ka nin da na cogo jumɛn na ko n'a fɔra ko ale muso nin cinin o denw tɛ don e ka so kɔnɔ yan o de denw bɛ don ale fɛ yen dɛ muso nin cinin de denw bɛ don muso fɔlɔ fɛ yen nɔ ayi sisan muso fɔlɔ denw de bɛ don musonicinin denw olu bɛ don yen nɔ non plutôt musonicinin denw tɛ don fɔlɔ fɛ yen voilà parce que cɛ bolofɛnw dafalen bɛ yen de cɛ b'a dɔn tigitigi ale ka fɛn minnu bɛ bila yen nɔ ni denw nana don denmisɛnnin tɛ a ta denmisɛnnin tɛ nana ta wa denmisɛnnin tɛ don yen fɛnɛ k'a fɔ k'i b'a ta donc o de la a y'i kanto a ma ko bɔn ko ne tɛ se ka sɔn a ma k'a fɔ ko e ma ne ka fɛn ta ko mais ko n bɛna min f'i ɲɛna k'i furu bɛ nin wariko in da fɛ ko n ka wari ni n ka wari ma ye yanni nin don cɛ a ye tile 3 de di muso ma ko n b'i haramuya wa i bɛ taa ka so i ka furu b'a da fɛ ko parce que n'i ye nin kolokolo la k'i bɛna to nin na i bɛ mago wɛrɛ sa min tɛ nin ye ko i bɛ nin wari bɔyɔrɔ fɔ ou bien i y'a ta cogo min i b'a bila a nɔ na muso ko baasi foyi t'o la ale bɛ ala de kɔ ni ale furu sali de bɛ kɛ ko parce que ale ye nin wari ta ka sɔrɔ ale dun ma wari ta ale sigilen bɛ ka ala kɔnɔ ale bɛ a ka bila la donc a y'o fɔ muso ɲɛna muso fɛnɛ u tora o cogo la fo ka taa fɔ tile 3 dafara mais yanni o cɛ muso ye a yɛrɛ denw ɲininka ko yali ko u jumɛn donna so kɔnɔ ko ka na u fa ka wari ta
den ninnu ko k'olu si ma wari ta olu k'u ba ma ko ka mama ke e yɛrɛ b'a dɔn anw ma deli suɲɛli la an tɛ suɲɛli kɛcogo dɔn ko ale yɛrɛ ka dɔrɔmɛ kelen anw yɛrɛ b'a ɲini de ka na di e ma e ka dɔrɔmɛ kelen n'an y'o ye an b'a ta ka d'i ma k'e delila ka bɔ anw suɲɛliko nɔ kalama a ko ayi ko ɲininkali de don ko sinon k'ale yɛrɛ b'a dɔn ko u tɛ son ye ko ye ko mais ko u ma jate minɛ ni mɔgɔ a muso kelen dɔ fɛnɛ denw donna so kɔnɔ yan wa denmisɛnnin ko tiɲɛna k'olu ma mɔgɔ dontɔ ye dɛ ko n'i ye mɔgɔ dontɔ ye k'i bɛ se k'a fɔ n ye mɔgɔ dontɔ ye k'olu ma den ninnu dontɔ ye u ma sinamuso dontɔ ye muso ma fɛn fɔ muso y'i sigi ala jɔn tile 3 nana dafa cɛ nana muso kama tugun ko karisa ko n ka wari muso k'a ma ko ko ne y'a f'i ɲɛna ko n t'i ka wari ko kalama k'ale ye n denw ɲininka ko i kɔni b'a dɔn ne denw tɛ mago tɛ mɔgɔ ka fɛn na k'u furadama u tɛ suɲɛli kɛ depuis ala y'u da k'u ko k'u ma maga a la ko ni ne denw ma maga a la ne yɛrɛ ma maga a la ko o tuma na ko wari b'a yɛrɛ tunu wa cɛ ko e de ye ne ka wari ta b'i ye n ka wari ta wa n y'i haramuya k'a ka minɛnw ta k'u d'a ma o y'a sɔrɔ cɛ y'a balimaw wele ka muso balimaw wele ka kuma labɔ fɔ sinamuso alajɔ sinamuso n bɛ hakili to ɲini an filɛlibagaw fɛ a kɛ ok alajɔ o y'a sɔrɔ a ye muso terimusow wele k'a balimaw wele ka kuma in wɔyɔ a sinamuso yɛrɛ bɛ du kɔnɔ yen o yɛrɛ tulo bɛ kuma in na o b'a dɔn ale de dun b'a dɔn ale de y'i den ka taga wari ta ka wari ta a ye wari ta min kɛ i n'a fɔ ala ko a ye wari in siri a ka fini dɔ de la k'a sɔri a ka dilan yɔrɔ dɔ de la i n'a fɔ matila yɔrɔ dɔ bɛ yen nɔ ka siyɛnni bɔ k'a don yen nɔ pour que ka wari in to yen nɔ ni mankan ma bɔ wariko in na a kan ka wari in kɛ cogo min na a b'a kɛ ten ni mankan yɛrɛ bɔra a la k'i sigi ka wariko in kɔ lajɛ donc sinamuso bɔra a kalama k'a fɔ ko ale cɛ ni a tɔkelen dɔ bɛ kɛlɛ la parce que wari tununna donc u bɛna furusa bɛna bɔ a la sotaga bɛna bɔ a la alajɔ o kɛlen na muso bɔra cɛ ko muso ma n y'i haramuya k'a ka minɛnw bɛɛ labɔ muso fana bɔr'o la ka taga a yɛrɛ bɛ taa waati min na yanni nin kɛlɛ in bɛ kɛ waati min na n'a bɛ ka a fɔ muso ma k'a y'a haramuya denw nana f'a ɲɛna ko papa ko e bɛna anw ba labila wari fitinin dɔrɔn de kama k'a to yen nɔ ko hali ni ne bɛ taa tile journée baara kɛ ou bien hali ni ne bɛ taa ka taa an bɛnnakaw deli ko walasa ko i ka anw ba to yen nɔ ko ka wusa k'i ka anw ba gɛn ou bien k'a fɔ k'i y'a haramuya nin wari kama ko anw ma deli k'a ye k'an ba ye walifɛn suɲɛ ko hali n'anw bɔra école la na anw nana ni anw ba ye dumunifɛn y'anw bolo ou bien n'a ye bigi wɛrɛ y'anw bolo ou bien n'a ye livre wɛrɛ y'anw bolo a bɛ anw ɲininka ko ni mɔgɔ min ta don an ka taa d'a ma k'ali n'an tɔɲɔgɔnw ɲinɛna k'u ka tenin to an bolo ou bien an ka sabaraw ka falen k'anw ba b'an kɔrɔ fɔ k'ale m'a fɔ an kana walifɛn ta ko surtout ko kana se bi ma anw y'o jogo ɲuman de ye an ba la ko bi e kana fɔ ko e bɛ anw ba haramuya ko kɛrɛnkɛrɛnnenya na ko ka tila k'a gɛn ko 40,000 kama hali n'a ma gɛn a bɛ fɔ silamɛya la ko n'i ko i muso ma k'i y'a haramuya k'o ye furusa de donc ko e bɛna o gɛn ko a kɔni man di anw ye i k'anw ba la taga tɛ i k'anw ba to yen nɔ n'i ka wari ko don anw bɛ wari ɲini ka na di ma an kɔni ye denmisɛnnin ye mais an bɛ wari ɲini ka na di ma an t'a suɲɛ fɛnɛ fa ma sɔn a ɲɛ ma foyi ye donc a ye muso gɛn muso fɛnɛ dimina i malola i sinamuso ɲɛna ka tila k'i somɔgɔw wele k'a f'a ɲɛna sigida bɔra a kalama muso taara o cogo de la donc alajɔ muso talen muso ye kalo 5 de kɛ kalo 5 in kɔnɔna na depuis a taara cɛ t'a wele cɛ tɛ wari d'a ma kuma t'a ni cɛ cɛ donc ni muso taara ni duntulu banna maga bɛ kɛ muntulu la donc a nana yɛlɛma muso dɔ in de ka so kɔnɔ sisan muso fɔlɔ in filanan in min ye wari suɲɛ zomuso in donc a yɛlɛma alajɔ zomuso suɲɛli tɔgɔ man di koyi n'i ye dɔrɔmɛ 1 suɲɛ wari la dɔgɔya tɛ n'o tɛ 40,000 kɔni k'i tɔgɔ tiɲɛ o nɔfɛ k'i ka dayɔrɔ tiɲɛ ka mɔgɔw mago sa donc alajɔ a yɛlɛmara muso dɔ in ka so kɔnɔ yen don dɔ la de sisan alajɔ muso dɔ in fɛnɛ bɔra i n'a fɔ ala ko cɛ ko k'ale dalen dilan de kan ale farikolo nana yɛlɛma ka na chaîne fanfɛla la chaîne de kun genna dilan
matla sheni o nana ale fari fangelen sɔgɔ quoi donc ale de wulila k'ale bi yɛlɛma k'a lajɛ n'a sɔrɔ ni nɛgɛ de don ou bien ni pɔnti de bɛ dilan na n'o de bɛ k'ale sɔgɔlen ta ale wulila k'o lajɛ ale sina ka sheni minɛ k'a sama ta ale ɲɛ bɛ kurunin dɔ la yen nɔ o kuru in ja muso in ka fini de faralen don ka wari siri o la ale y'a ka wari bila cogo min na a ka wari tun bi cogo o cogo donc k'a siri o la ale sina k'a dayɛlɛ ten k'a lajɛ ale y'a lajɛ dɔrɔn ale ɲɛ faraji la ale y'i kunkolo firifiri donc ale ye a muso wele ka na n'a ye k'a ɲininka so kɔnɔ ko karisa ko ne ka wari min tununna k'o de wari filɛ nin ko wa filɛ nin e yɛrɛ de ka fini fɛnɛ na ko mun ye ne ka wari bɔ ne i sinamuso ka so kɔnɔ ko k'a se nin yɔrɔ in na ko ka tila ka n'a siri e yɛrɛ farila fini dɔ la tan muso y'i kale ala jɔn zon dala ka gɛlɛn ala jɔn zon dala ka gɛlɛn i bɛ zon faga a b'a fɔ ko walayi i b'a tɛgɛ minɛ fɛn kɔnɔ a b'a k'ale tɛgɛ ta awɔ ala jɔn ko muso in y'i kale k'i siɲɛ o de la a bɛ fɔ ko kuma caman ko an ka kaleli dɔw bɛ n'an m'a dabila i b'a ye i bɛna hali mɔgɔ wɛrɛ bɛ yen nɔ n'a tigi jogo tɛ n'a y'a kaleli kɛ mɔgɔw t'i da tigi la parce que u b'a fɔ ko an muso bɛɛ ka kaleli cogo de don donc a y'i kale k'i kale cɛ ko a ma ko ko kuma ko jɔn bɛ se ka taga nin kɛ a ko ko mɔgɔ b'a dɔn ko hali muso yɛrɛ bɛ sɔn ka nin kɛ yɛrɛ ko walasa ko kana tɔgɔ jugu sigi ne kun ko a bɛ sɔn ka tigi i ka wari ta ka n'a dogo k'a bila yan ou bien a b'a d'a den dɔ ma o kana bila ne ka so kɔnɔ walasa tɔgɔ jugu ka sigi ne kun donc cɛ fɛnɛ ko bɔn komi e y'i kale ne y'i ni ala to ɲɔgɔn na nka saya kana se e ni ne si ma ni ala ma nin wari ko gindo yira an na ne filɛ ka muso haramuya nin ka muso gɛn ko parce que ko wari b'ale bolo ja wari in dafalen filɛ nin ye yan nɔ wa a bɛ e ka fini de la a bɛ e ka so kɔnɔ f'i ka dilan chaîne kɔrɔ ko donc ko ne kɔni ye nin ko in to ala ma ko saya kana se an si ma ni ala ma gindo yira ala jɔn cɛ ni dusukasi tora ɲɔgɔn na ani kɔnɔgan tora ɲɔgɔn na cɛ nan'i sigi sisan k'i miiri ale de y'a muso tɔɲɔ ale de y'a muso lanjaba ale y'a muso gɛn sisan ale kan ka mun kɛ walasa ale muso bɛ se ka segin ka na ale k'a ka furu kɛ a cogoya kɔrɔ la donc cɛ de y'a muso wele téléphone na muso ma téléphone ta muso kamana gana muso ko depuis ale bɔra ye kalo 5 bi ale de b'a ka safinɛ san yɛrɛ ye a b'a ka dépense k'a yɛrɛ ye cɛ t'ale wele bi cɛ ka sin ka bala k'ale wele ten tɔ mais a ma sɔn k'a ta kɔfɛ cɛ y'a wele tugun a m'a ta donc cɛ ye numéro wɛrɛ de ta sisan a ye a wele o la muso ye téléphone ta a ko karisa kana téléphone tigɛ dɛ i furukɛ de don ko n furukɛ jumɛn ko karisa ko ko mun de bɛ yen nɔ a kɛra muso ɲɛna parce que n'i bɔra ka denw to yen nɔ n'i cɛ y'i wele i t'a dɔn a bɛna f'i ɲɛna bana de bɛ den dɔ la wa kojugu dɔ de ye den dɔ sɔrɔ wa i t'o dɔn donc diyagoya i b'a lamɛn fɔlɔ ale fɛnɛ ye a cɛ ka kuma lamɛn cɛ ko ale ma ko ale ka yafa ma furu ɲɔgɔnya la a k'ale sutara a k'a kɛ ala ni kira kama ale de y'a fɔ a y'a haramuya a ma s'ale kɔnɔ bi a ma s'ale kɔnɔ sini a ka segin a ka n'a ka furu la wa ni a ka ko fɛn o fɛn ale jɛlen don n'o a ye donc muso ko i ye nin fɔ ka da mun de kan a ko ayi ko ale ti kuma caya ale kɔni bɛ fɛ ka min fɔ muso ɲɛna dɔrɔn ale ye yafa de ɲini a fɛ a ka yafa ale ma a ka n'a ka furu la a ka n'i sigi a denw kɔrɔ ale tɛ kuma kun ɲini ale tɛ kuma ju ɲini muso fɛnɛ ko a ma ko i ka furu komi i y'a fɔ i ye ne haramuya ko ne fɛnɛ y'i ka furu haramuya ne tɛna bi ne tɛna sini k'i ye ne malo ne fadenw ɲɛna i ye ne malo ne sinaw ɲɛna i ye ne malo ne denw ɲɛna ko suyɛli tɛ tɔgɔ duman ye ko ka taa suyɛli ko nkalon ta k'a da ne na bɛɛ ka bɔ a kalama ko ne de ye suyɛli kɛ ko ka ne lanina ko ne ka tila ka segin e kun ko abada ko foyi t'o kɛ sisan cɛ y'a dɔn ko kojugu de kɛra ala jɔn depuis a muso y'a f'a ɲɛna ko ale kɔni tɛna ko a y'ale haramuya cogo min ale fɛnɛ y'a haramuya ten ko parce que a ye tɔgɔ min fɔ ale ma nin min ye suyɛli ye ko kabini ala y'ale da ale ba ma zonwolo zoma b'olu ka so wa olu tɛ suyɛli kɛ f'u ka sa k'olu bɛ saya fɛ ni malo ye ko wa k'ale tɛ segin ka na
Alajon cɛ de ye an wele ko ale b'a dɔn muso somɔgɔw bɛ an lamɛn muso yɛrɛ b'a faso la bi a b'an lamɛn a jɛɲɔgɔnw b'an lamɛn ale bɛ fɛ an k'ale bilasira ni an b'ale bilasira ni mɔgɔ minnu fana bɛ kuma n'olu ye minnu fɔ peut-être ni muso ye mɔgɔw ka jaabi dɔw mɛn k'a ye k'a fɔ ko bɛɛ bɛ kɛ diɲɛlatigɛ kɔnɔ donc a bɛ se ka segin cɛ nimisara donc a bɛ se ka kɛ ale ka furu bɛ se ka segin a nɔkɔrɔ la wa fo ka saya se ale ma hali ni ale ye zone tɛgɛ minɛ a ka so kɔnɔ ale b'i ni kungo to ɲɔgɔn na surtout ale furumuso donc k'ale kɔni bɛ fɛ diɲɛ mɔgɔ ka kuma ale muso ka kibaruya in mɛn ani ale yɛrɛ kan ka mun de kɛ ni muso ma sɔnni ma sisan ale kan ka taga ni sira jumɛn walasa ale ni a muso bɛ se ka segin ɲɔgɔn ma k'u ka furu kɛ ala jɔn a ma fɔ ko fɛn kɔrɔ fila ye fɛn dumanba ye wa furu in tɛ sa ala jɔn kana fɔ koyi awa ɲɛmɛ zona zon fɔrɔlen don dɛ i b'a dɔn ko ni mɔgɔ min bɛ sonyɛni kɛ justifiyeli ko t'a la n'i b'a kɛ par nécessité genre kɔngɔ de bɛ na n faga sisan n ye dumuni dɔ sonyɛ n y'a dun n ye dɔ ka wari sonyɛ n y'a dun malgré que fɛn t'a justifié o bɛ faamu mais kalo 5 wa 40 dalen b'i bolo o ye zon de ye donc zon tɛ se ka matarafa o mais o tɛ baasi ye i b'a dɔn k'a yirila dɔrɔn ko zon fɔrɔlen don nin kɛra an yɛrɛ de fɛ yen petini dɔ an ka mɔgɔ tun tɛ a delila a tun bɛ ekɔli de la donc ka parents yɛlɛmara donc komi yɔrɔ tun t'a bolo o y'a sɔrɔ a kɛra année scolaire kɔnɔna na donc taga yɔrɔ tun t'a bolo a ko bon ni ne ma ɲɛ ale ma k'a ka kalan bɛna tiɲɛ ne y'a ta du coup n ka ka na an fɛ yen n ko mɔgɔ ni so tɛ yala i ka kalan tɛ se ka tiɲɛ ne taara a la loger so kɔnɔ n y'a fɔ cɛkɔrɔba ye o ma problème don a la an ye petini in to ten tɔn awa an ka fɛnmisɛnninw bɛna to ka suɲɛ ne don dɔ la o y'a sɔrɔ funteni bɛ yen i b'a dɔn mɔgɔ bɛ to ka yɛlɛ so sanfɛ k'i t'i da n taara yɛlɛ so sanfɛ k'an da don dɔ la a y'a sɔrɔ a ye an ka dukɔnɔ téléphone bɛɛ suɲɛ mais mɔgɔ m'ale bisigi parce que c'est un petit a tun b'i débrouiller a bɛ fɛnmisɛnninw kɛ o y'a sɔrɔ an yɛrɛ tɛ baara la o y'a sɔrɔ ne bɛ université la je faisais la 2e année donc un grand frère ni an ka cɛkɔrɔba olu bɛ fɛn o fɛn kɛ an ye u tun b'a ɲɔgɔnna kɛ petini ye donc du coup ni mɔgɔ yɛrɛ m'a f'i ye k'a n'an tɛ kelen ye ni e y'a ye i tɛ se k'an différencier quoi parce que min bɛ k'an ye o kelen de bɛ k'a ye a ye téléphone bɛɛ ta n b'a f'i ɲɛna a taara fɛn dɔ san o don ne yɛrɛ de n'a taar'o san mais mɔgɔ m'ale bisigi quoi an ye enquêtew daminɛ sa an bɛ se ka téléphone nasɔrɔ cogo min o ma kɛ baasi ye don dɔ la o y'a sɔrɔ ne bɛ ka n ka leçon ta sanfɛ c'était un jeudi je me rappelle comme si c'est fait hier donc ne jiginna dɔrɔn moi j'ai vu que jamaba bɛ salon kɔnɔ ne jasina ten ka tigɛ ne ko n ko mais cɛkɔrɔba ko dɔ taara ale ka saki kɔnɔ 100 ale ka wari dɔ tun bɛ yen k'a tigi ye 20,000 ta ka bɔ o la quoi ne ko n ko 20,000 a ko awɔ n ko baasi tɛ an ye enquête kɛ k'a ɲini k'a ka di k'a ɲini k'a ka gon wari tɛ k'a ye e min b'a f'i ye zon fɛrɛ ka bon dɛ n tɛ petini in tɔgɔ fɔ a bɛ n suit hali sisan an ka di mais n'a y'a ye a b'a dɔn k'a ye kojugu de kɛ donc a nana ko kan k'an kɛ pewu ko ale kɔni ko fura dɔ b'ale bolo non ko ni zon ye nin ta ko 3 jours ko n'i ma na n'a wari ye k'i bɛ sa awa a y'a fɛrɛ an ma dɛ jeudi su fɛ a ye ne ka moto minɛ a ni ne dɔgɔnin o taara ka taga fura dɔw bɔ ka na awa ko n'o tobi k'o ji bɔn du kɔnɔna fan bɛɛ ko tile 3 ko so kana furan zon ja bɛ tigɛ a bɛ sira ko tile 3 ko du kɔnɔna kana furan sɛfan dɔw bɛ yen nɔ ko ci so fanw na cɛ bon komi petini to k'i débrouiller en réalité mɔgɔ si ma petini soupçonné maintenant le lendemain o bɛnna vendredi ma sisan an ko sagaw tun bɛ so kɔnɔ à l'époque k'an bɛ saga ninnu kɔrɔlan de nettoyer j'ai mon ami d'enfance ale tɔgɔ ko Bafin Kulibali a b'a lajɛ ale taara ne fɛ yen o don ne ko n ko bon n ko Bafin na fara an kan an ka saga ninnu kɔrɔlan nettoyer et le petit en question ale yɛrɛ fɛnɛ tun faralen don an kan an bɛ ka sagaw kɔrɔlan nettoyer awa a jateminɛ dɛ comment le petit il est malin i bɛna a faamu sisan an ye sagaw kɔrɔlan nettoyeli daminɛ quoi donc a nana a ko Bafin ko
a bɛ n'a fɔ sagabo kasa bɛ k'i tɔɔrɔ dɛ ko ne ye fini dɔ bila sɛsulu sanfɛ ko taga i k'o fini ta i k'o siri i nun na bon il est plus petit que nous mais an si hakili ma sɔmi ale de kɔni kun kan ka taa fini di Bafin ma ni siri i nun na mais a ko Bafin taa fini ta sɛsulu sanfɛ i k'a siri i nun na donc Bafin ko n y'a mɛn Bafin y'a lamunumunu k'a lamunumunu Bafin ma taga fini min ta quoi donc du coup a tilara ka na n kɔ tuguni a ko Bafin ko n ye fini bila fɛn sanfɛ k'i tɛ taa ta i k'a siri nun na ko sagabo kasa ka gon dɛ kuma tɛ ban a tɛ ban ne fana ko n ko Bafin n ko n ko toi aussi n ko mais n ko cɛnin y'i bonya a ko k'a ye fini da sɛsulu sanfɛ k'i ka taa ta i k'a siri nun na sagabo kasa ka n'i tɔɔrɔ n ko halisa i bɛ yan nɔ i ma t'o fini ta Bafin ko ne ma ko k'an ka taa ɲɔgɔn fɛ sa an ka taa fini in ta moi j'ai accompagné Bafin an ka taa fini in ta a jateminɛ yɛrɛ Awa an sera sɛsulu ma wagati min Bafin ye fini ta yɔrɔ Bafin de kan ka wari ye normalement Bafin de min ye fini ta Bafin de kan ka wari ja il avait placé les 100 000 i y'a faamuya sous les t-shirts Bafin kɛ ka fini ta ani petinin ka kule ko wari filɛ fo min kɔrɔbayara ni min ye bon moi j'étais content parce que cɛkɔrɔba ka wari don a ka ye dɔrɔn quoi donc ne content na ne ye wari in ta ne y'a compter les 100 000 étaient intacts fosi tun t'a la ne ye cɛkɔrɔba wele k'a to bureau la n ko bon n ko an ye wari in ye dɛ a ko k'a yera min k'a yera sɛsulu sanfɛ ko tuma ko wari bɛ taa yɛrɛ bila yan n ko n k'a kɔni yera n ko c'est ça l'essentiel donc Bafin est malin parce que l'objectif c'était quoi ni Bafin tun bɛ an fɛ yen jeudi don mɔgɔw tun b'a fɔ ko Bafin de ye wari suɲɛ parce que Bafin avait l'habitude a bɛ taa ne bɛ si n ka cɛ kana so n kɔnɔ à l'époque donc a tun bɛ fɔ ko Bafin de ye wari suɲɛ Bafin taara i sɛmɛ mobile la Bafin ko Dara ne ko je me fais appeler comme ça n teriw ni n ka mɔgɔw bɛ n wele ko Dara ne ko ko mais ko cɛ k'a ka nin wari ko in ko ne ma nin faamu dɛ k'e ɲɛ tɛ karisa la a y'a insister cogo min ko ne ka taga fini ta ko k'a siri nun na donc ni e b'a dɔn ne kan ka fini siri nun na est-ce que ale kan ka tugu ne kɔ tuguni ka taga fini in tali yɔrɔ la i ma taa fini jan dɛn de deux n bɛ ka taga fini ta i bɛ ka tila tuguni ka tugu n nɔfɛ ko a ka zon ye karisa de ne sinna kan kɔnɔna na ko n ko Bafin i ka nin kuma in n ko nin bɔlen bɛ tiɲɛ fɛ dɛ n ko karisa yɛrɛ ye min k'an na kunun surɔ yan n k'a taara fura dɔ tigɛ k'o tobi k'o bɔ an ka so fan bɛɛ ka tila ka sɛfan dɔw ci ko tile 3 ko so kana fura n ko ne yɛrɛ tun bɛn'a fɔ n ko a dan sɔgɔ ani ko n ko parce que n k'a ka bagabaga nana n b'a f'i ye n ko zon ye wari bila Awa du coup ne nga cɛkɔrɔba wele wari sɔrɔla cogo min ne y'o ɲɛfɔ cɛkɔrɔba ye ko ko baasi tɛ ne ko mais n ka bɛ nin ko kɛ cogo min n ko c'est un petit il est malin mɔgɔw k'a kɛ to n ko mais n ka k'a bagabaga au moins a ka avouer ba in k'ale de nɔ don n ko n'an m'a bagabaga n ko peut-être n'a b'a kunna k'an t'a dɔn k'ale don n ko il va refaire le même acte donc un grand frère dɔ bɛ yen ko an k'a kɛ pewu k'a solution b'ale bolo k'ale terikɛ féticheur dɔ bɛ yen o y'a sɔrɔ o y'o briefer kosɛbɛ sufɛ an ye ɲɔgɔn cɛ an taara féticheur fɛ yen nɔ an taara dɔrɔn an ye kuma fɔ féticheur sinna k'a fɔ ko k'an ka taa so ko sini k'a tigi bɛ sa k'an ma na ka ban ko ka nin kuma fɔ ale a ko sini ko nin y'a tigi ka diɲɛnatigɛ bannen k'ale bɛ Bamakɔ ko san 30 ale siso da tɛ datugu ale ka bulon da tɛ datugu ko ni cɛ min ye cɛ ye k'i k'a don dɔrɔn i ka na fɛn ta ko saya de b'i kɔnɔ k'ale bɛ hinɛ diɲɛ mɔgɔ bɛɛ la fo mɔgɔ min bɛ jɛ walimuso fɛ mɔgɔ k'a kɛ to ani mɔgɔ min bɛ sonyɛni kɛ k'an ka taa n da k'an ka dukɔnɔmɔgɔw bɛɛ tɔgɔ di dɔrɔn k'an ka taa n da donc an ye dukɔnɔmɔgɔw tɔgɔ di ten an tagara le petit il a eu peur a jateminɛ mais ni si la il n'a pas avoué k'ale de ye wari ta est-ce que i y'a faamu mais an taara an sigi sisan sɔnni sera a yɛrɛ cɛkɔrɔba y'a bila thé wuli la quoi a bɛ ka thé wuli sɔnni sera dɔrɔn a ko cɛkɔrɔba ma ko ale mago b'o la k'u ka fɛɛrɛ dɔɔni parce que hakili sigilen tɛ o min fɔra ale b'a dɔn ko saya kuma fɔlen don donc a n'o kɛlen ka ɲɔgɔn ye a ko ma ko k'ale bɛ fɛ ka kuma dɔ fɔ ye ko mais ko k'a kɛ ala kama ko kana fɛn fɔ mɔgɔ ye quoi o ko k'a fɔ n ye n'a ni sutarali ka kan n b'i sutara n'a ni sutarali man kan ko n t'i sutara dɛ ko jɔn ala k'ale de ye wari suɲɛ a ma dan o ma ko ale y'an ka téléphone suɲɛ ni si je te dis que dɔ la ne dɔgɔnin ka armoire kɔnɔ fini bɛɛ
a bɛɛ suɲɛna an t'a dɔn a kɛra min ye k'ale de y'o fana ta mais il faut voir zon sugu min tun don famille tun démunilen don dɔɔni donc du coup a tun b'a fɛn minnu suɲɛ en réalité a tun taa n'a ye so par exemple a ye tiɲɛ fɔ a ko k'ale ye ne dɔgɔnin ka fini fɛn fɛn suɲɛ k'ale t'o bɛɛ di a dɔgɔninw de ma donc du coup a ye fɛn minnu fana suɲɛ k'a b'u feere ko ka t'u don balo la ka taa n'a ye so mais an ko a ma ko karisa ça c'est pas une excuse a kɛra cogo cogo i b'a ɲɛfɔ de nin bɛ so an ka ɲɔgɔn dɛmɛ cogo min mais il faut juste voir à son âge a tun sera k'an bɛɛ berner cogo min maa si ka attention tun ma d'a kan ni zon ko k'a bɛ tiɲɛni kɛ a bɛ tiɲɛni kɛ awa diɲɛ mɔgɔ de tɛ yen nin nɔ k'i bɛ se k'a soupçonner directement parce que nin don nin ko kɔni tun banna ka ban moi ne kun ye min na kɔlɔsi dɔrɔn a tigi siranna petinin yɛrɛ de ka fura ɲɛ parce que a ko ko du kana fura tile 3 ko ni mana n'a ye k'i bɛ sa donc pour moi ale de ka fura ye zon fɛnɛ lasiran zon nana n'a ye ja c'était lui-même qui était voleur donc zon kɔni bɛ nin cogoya de la zon bɛ nin cogoya de la c'était juste entre parenthèses k'a yira dɔrɔn zon ala ye kunkolo min d'a ma pour que a ka suɲɛni kɛ n'a y'o hakili tun labaara cogoya wɛrɛ la i bɛna ye a tun bɛ kɛ fɛn wɛrɛ ye a yɛrɛ ma sigi ni min ye mais a ma ɲa u tɛ fɛn wɛrɛ ye min ka jan n'u nungala ye quoi donc basi tɛ halisa temps bɛ an bolo donc je sais pas n'an b'a enchaîner ni histoire filanan ye directement pour ensuite ka téléphone bila ka kɛ appel global ye pour que a kana to ka tigɛ k'a ɲini mɔgɔw fɛ halisa k'u k'a sɛbɛkɔrɔ partager k'a partager awa halisa n bɛna kuma lasegin i ma ko dɔ fana ye ko dɔ kɛ dɛ k'a a kɔrɔkɛ muso mɔgɔ langolonya mais comme a tigi k'a bɛ dɔgɔtɔrɔso la bi an bɛ dugawu kɛ ala ka mɔgɔw k'a kɛ to ala k'a ɲuman bɔ bana la maintenant e ka ko in ɲɛfɔ k'a kɛra cogo di ayiwa ala jɔn ni kow ma ban kɛli ma a tɛ ban fɔli ma ka d'a ka diɲɛnatigɛ in de don n'i ma ye i y'a mɛn ou bien a kɛr'i ɲɛna ou bien a fɔr'i ɲɛna ni balimama fila de ala jɔn mais balimama kelen kɔrɔkɛ ale de ye nafolotigi ye ala ye sɔrɔ nɔgɔya ale de mais a dɔgɔkɛ min bɛ yen ni o bananinba don sisan a bɛ saya ni balo cɛ la mais dɔgɔkɛ in ni mɔgɔ wɛrɛ ma se ka kɛ ɲɔgɔn fɛ fale furumuso hali ni dɔgɔkɛ in bɛ nana muso in bɛ nana fɛn o fɛn kɛ a bɛ dɔgɔkɛ in de bila a la bon dɔgɔkɛ in fɛnɛ ni a mago bɛ fɛn fɛn na a bɛ gɛrɛ muso in na ani muso in kɔni kɔrɔkɛ tɛ se k'a dɔn cogo min na k'u bɛ ɲɔgɔn fɛ parce que ani muso in tun ka di nka nimɔgɔya kulonkɛ ta fan de don mais kɔrɔkɛ m'a bila a kunna k'a fɔ ko nimɔgɔya kulonkɛ kɔfɛ qu'est-ce que ni daɲɔgɔnya bɛna tɛmɛ ani muso in cɛ ou bien k'a fɔ ko manamana ko wɛrɛ bɛna tɛmɛ ale a n'ale muso cɛ donc kɔrɔkɛ ma o jɔyɔrɔ ye a la maintenant sisan alajɔ u tora o cogo de la kɔrɔkɛ kɔni mana taa baarayɔrɔ la donc dɔgɔkɛ bɛ na ani a muso a kɔrɔkɛ muso u bɛ manamana kow kɛ u bɛ manamanakanw fɔ téléphone na i cɛ taara wa awɔ a taara donc a bɛ na nɔfɛ so kɔnɔ fɛn minnu kan ka k'u ni ɲɔgɔn cɛ parce que u kɔni ye nin fɛn fɛn kɛ a si ma deli ka taga kɛ hôtel la parce que u b'a dɔn ko n'u bɔra ka taa diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ la bi Bamakɔ kɔnɔ yan nɔ i dɔnbaga dɔ b'i ye donc nin ko ninnu bɛɛ tun bɛ kɛ kɔrɔkɛ yɛrɛ ka so kɔnɔ yen nɔ mais mɔgɔw tɛ se k'a faamuya k'a fɔ k'i kɔrɔkɛ muso ko i bɛ se ka taa don ko ka kolankolon k'o la ka so kɔnɔ donc kɛrɛnkɛrɛnnenya na surtout ka taa photo dɔw ta aw ni ɲɔgɔn cɛ la so kɔnɔna na o tɛmɛna a dan kan mais u tora o cogo de la don bɛɛ ye zon ta ye alajɔ don kelen de ye fɛntigi ta ye ala y'a kɛ u taara ɲɔgɔn fɛ nin kanu ni nin manamanakan fɔ nin manamana ko ninnu na donc ale yɛrɛ bɛ wari min a cɛ bolo a b'a di a cɛ dɔgɔkɛ ma donc ni cɛ dɔgɔkɛ ko fɛn min ka d'a ye a b'a d'a ma bon cɛ ka fini dɔw bɛ yen nɔ parce que wari bɛ cɛ in kun ale de jɔlen bɛ ni du bɛɛ ye mais u fa tɛ yen nɔ u ba tɛ yen nɔ u faw banna u baw banna mais u bɛɛ na a cɛ kɔrɔkɛ in de ye du jɔ yan nɔ sisan ale n'a dɔgɔkɛ de bɛ yen nɔ a n'a muso ani a denw donc nin cogoya de la don dɔ la bana dɔ de nana dɔgɔkɛ in minɛ bana kelen ka dɔgɔkɛ
dɔgɔkɛ in minɛ u ye dɔgɔkɛ cɛ o yɔrɔ bɛɛ la ka taa n'a ye dɔgɔtɔrɔso la donc dɔgɔkɛ cɛlen ka taa dɔgɔtɔrɔso la u nana ka n'a yira k'a fɔ ko vraiment bana min bɛ dɔgɔkɛ la nin bana nɔgɔman tɛ normalement yɛrɛ u kun kan ka wari de fara ɲɔgɔn kan walasa ou bien ka wari bɔ k'a bila ka taga bana in a ka taa furakɛ Tunisie ou bien a ka taa furakɛ Maroc ko ka fisa ko mais yanni o cɛ u bɛ se ka fura dɔw kɛ a la yan ka labɛnw sɛbɛkɔrɔ sabati a bɛ se ka taa cogo min na Tunisie ala jɔn cɛ sirilen sago t'a yɛrɛ la ni i banana kaban i mago bɛ kɛnɛya dɔrɔn de la c'est vrai sisan a ka téléphone o de dira a kɔrɔkɛ ma mɔgɔ minnu b'a wele a yɛrɛ jɛɲɔgɔn n'a ka baara yɔrɔ mɔgɔw a n'a a kulonkɛ ɲɔgɔn minnu b'a wele téléphone na pour que n'u y'a wele u k'a la sɔrɔ donc ale dɛsɛlen sisan a donni urgence kɔnɔ ni a fɔra parce que a ka bana in tun ma juguya ka s'o ma mais bana dɔw bɛ yen n'a ye cɛ sɔrɔ yɔrɔnin min na dɔrɔn a ma nɔgɔn téléphone minɛna kɔrɔkɛ fɛ o yɔrɔ de la dɛ donc kɔrɔkɛ bɛ boli ni ordonnance min dira kɔrɔkɛ bɛ taga o sa kɔrɔkɛ muso yɛrɛ bɛ na ni ordonnance dira kɔrɔkɛ muso bɛ a b'a da muso ma ko boli ka taga nin san ka na donc don dɔw la kɔrɔkɛ bɛ boli biribiri ka t'i sen jɔ a ka baara yɔrɔ la dɔrɔn ka muso to yen nɔ donc ka to ka téléphone ci ani muso cɛ donc kɔrɔkɛ de nana sigi sisan parce que a ye téléphone minɛ wagati min na o y'a sɔrɔ a tun ɲɛ gannen don a m'a ɲini ka don téléphone kɔnɔ donc a ye téléphone kɔdi minɛ a dɔgɔkɛ la sani dɔgɔkɛ ka dɛsɛ dɔgɔkɛ ye téléphone kɔdi fɔ a ɲɛna don dɔ la a taara a ka baara yɔrɔ de la a sigilen de tora dɛ a tun bɛ fɛ ka numéro dɔ de ɲini donc ale donna dɔgɔkɛ ka téléphone kɔnɔ a ɲɛ b'a la dɔgɔkɛ ka téléphone na a muso ka whatsapp photo an'u ka manamana ko ninnu olu bɛɛ bɛ téléphone kɔnɔ wa a ye photo dɔ ye a kɔnɔ photo min ni ale yɛrɛ n'a furumuso ma deli k'o kɛ donc o vraiment o digira ale la kosɛbɛ kosɛbɛ ale nan'i sigi ka jateminɛ kɛ ale dɔgɔnin bɛ yɔrɔ min na bi a bɛ saya ni balo cɛ la a kan ka taga Tunisie ou bien a kan ka taa Maroc ka taa furakɛli la mais ale bɛ ka labɛnw de kɛ k'a ka papier dɔw ɲɛnabɔ mais yan'o cɛ fura minnu bɛ k'a la a bɛ k'olu san pour que dɔgɔnin bɛ se ka taa furakɛ mais ale nana ka na téléphone kɔnɔna lajɛ ala jɔn ka nin ye téléphone kɔnɔ yɔrɔ min na ale ni tiɲɛna a dusu kasira a ye a muso wele a y'a muso yanni a k'a muso wele a bolila ka na so ka na sɔrɔ muso tɛ muso bɛ dɔgɔtɔrɔso la donc a ko muso ma k'o ka boli sisan k'o ka na so donc muso fɛnɛ nana yɔrɔ min na a ye muso ka téléphone a ko k'o ka téléphone d'a ma tan tɔ dɛ k'a bɛ fɛ ka fɛn dɔ lajɛ donc muso ye téléphone d'a ma a ye donna muso ka whatsapp kɔnɔ a ɲɛ b'a la muso ni message minnu bɛ sɛbɛn ale dɔgɔkɛ ni a muso ni ɲɔgɔn cɛ a y'o ye a nana don photo fɛnɛ kɔnɔ mais a y'a ye photo jugu tɛ muso kun mais photo dɔ bɛ yen nɔ u delila ka min ta salon kɔnɔ u melekelen bɛ ɲɔgɔn na donc a y'o ye muso kun a ye muso ɲininka ko nin sɔrɔla cogo jumɛn de la muso ko a ma ko munna ko foyi tɛ ko komi k'a bɛ kulonkɛ k'ale fɛ donc kuma caman n'a nana kulonkɛw de b'ale n'a cɛ donc o kulonkɛ ninnu na a fɛnɛ b'a fɔ ale ma k'ale ka gɛrɛ k'u ka photo ta donc a bɛ bololakaran k'a fɛ ale tɛ fɛ ka don u ka balimaya la o de kosɔn ale fɛnɛ sɔnna a bolo ni photo ta ni nin fɛn ninnu ma donc a ko a muso ma ko o bɛ o ka bɛn tiɲɛ ma ko mais ko daɲɔgɔnya delila ka tɛmɛ i n'a cɛ k'i bɛ se k'i cɛ o la wa muso ko ayi ko mun y'i bila o fɛnɛ na muso ko sitanɛ donc cɛ dusu tɔ kasira ala jɔn k'a dusu kasi a ko muso ma sisan k'e ka taga ko n ye e faamuya mais sisan ala jɔn a ye a ka mɔgɔ ɲɛnamaba dɔ de bɛ yen a teri dɔ a y'o wele a y'a fɔ ɲɛna ko tiɲɛna k'ale kɔni dɔgɔnin degunnen don bi k'ale yɛrɛ kun kan k'a dɔgɔnin bila ka taa furakɛli kɛyɔrɔ la ko mais ale ye fɛn dɔ ye a dɔgɔnin ka téléphone kɔnɔ tiɲɛ yɛrɛ la ko ale tɛna dɔgɔnin furakɛ wa ale ma da la k'a fɔ k'ale bɛ i t'i sen jɔ k'a dɔgɔnin lajɛ hali dɔgɔtɔrɔso la bilen o ko a ma ko mun de la i b'a dɔn adamaden mana kɛ cogo o cogo mɔgɔ dɔ bɛ sɔrɔ i bolo i b'i ka kɔnɔ fɔ min ɲɛna i b'i gindo fɔ min ɲɛna ani i b'i jɛya min ɲɛna a nana ka n'a yir'o la k'a fɔ ale dɔgɔkɛ min filɛ nin bi n'a bɛ saya ni balo cɛ la min b'a ni ale muso cɛ a y'o fɛn minnu b'a kun a ye a yir'o la k'a fɔ o ɲɛna o fɛnɛ ko tiɲɛ yɛrɛ la k'a ka gɛlɛn ko n'a fɔra k'a fɔ ko i yɛrɛ dɔgɔnin i balima
diɲɛ falen don muso la jamana falen don muso la i ma se ka muso wɛrɛ ɲini k'o k'i ko kɛ ɲɔgɔn ye k'o k'i kanu ɲɔgɔn ye fɔ ale furumuso ko tiɲɛ yɛrɛ la k'a gɛlɛyara ko bɔn ko komi a ko bɛ tan fɔlɔ k'a to ta k'a ɲɛɲini ji ɲɛma jɔlen na ko kana filɛ ko dɔgɔkɛ degunenba don ko hali n'i taara dɔgɔkɛ ɲininka na sisan nɔ qu'est-ce que k'a bɛna jo a kuma sɔrɔ a prévu sɔrɔ a da la wa donc kɔrɔkɛ kɔni ye décision ta k'ale ale t'a furakɛ k'a fɔ k'ale b'a bila ka taa ale y'o haramuya ale kɔni tɛna bila ka taa furakɛli yɔrɔ la ale kɔni b'a to yan nɔ ni a kɛnɛyara yan o don n'a ma kɛnɛya yan a banna bon ale kɔni t'a bila ka taa wa ale ka wari ti don a la donc kɔrɔkɛ bɛ o sira de kan sisan kɔrɔkɛ terikɛ o de filɛ nin ka an wele k'ale bɛ fɛ ko nin ko in kɔni kɛra tiɲɛna kuma sulu don maloya don wa kɔrɔkɛ in yɛrɛ dɔɔnin don jamana in mɔgɔ baarakɛlaba dɔ de don donc ko ni a fɔra mɔgɔ minnu yɛrɛ bɔlen bɛ action kalama sisan ani mɔgɔ minnu b'a dɔn ko dɔgɔkɛ dalen bɛ dɔgɔtɔrɔso la k'u b'a dɔn k'a fɔ ko kɔrɔkɛ in ka dɔgɔkɛ de don u bɛɛ bɛ fɛn dɔ dɔn k'ale kɔni de bɛ fɛ ko diɲɛ mɔgɔ ka kɔrɔkɛ bilasira n'a sɔrɔ a kan ka dɔgɔnin bila ka taa furakɛli yɔrɔ la ou bien a kan ka yafa dɔgɔnin ma parce que dɔgɔnin bɛ yɔrɔ min na a bɛ se ka kɛ a bɛ kɛnɛya a bɛ se ka kɛ a tɛ kɛnɛya n'a kan ka yafa ma ou bien n'a kan ka muso de furu sa donc k'ale u bilasira n'o ye k'o de y'olu ka laɲini ye ko mais ko kɔrɔkɛ in ma a terikɛ m'o f'a ɲɛna dɛ mais ale ɲɛ bɛ taabolo min na tan ni u tora n'o cogo ye a ti ɲɛ donc ni émission kɛra olu bɛ taa vidéo don vidéo kɔnɔ k'a lajɛ YouTube sanfɛ donc n'u y'a lajɛ u kan ka taga sira min fɛ mɔgɔ bɛɛ hakilina tɛ se ka kɛ kelen ye dɔ bɛ yen i bɛ dusu hakilina jugu ta dɔ bɛ yen i bɛ hakilina ɲuman ta mɔgɔ ko dɔn bɛɛ ko bɛɛ dɔn tɛ jamakulu la mɔgɔ minnu bɛ weleli kɛ kunkolotigiw de don minnu bɛ ka anw lamɛn kunkolotigiw de don hakilitigiw de don commentaire la n'u ye commentaire kala u bɛ fɛn dɔ faamuya o la n'u ye appel lamɛn u bɛ fɛn dɔ faamuya o la donc ko tiɲɛ na olu kɔni bɛ ka Ala lamɛn ka diɲɛ mɔgɔ lamɛn Ala jɔ o de ye nin cɛ in n'a dɔgɔkɛ ye muso m'a fɔ ko sitanɛ don muso y'a fɔ ko sitanɛ don kɛ parce que a bɛ fɔ ko u kana fɛrɛ i ni i kɔrɔkɛ muso ye walimuso de i ta tɛ koyi Ala jɔ dɛ laɲini bɛ latigɛ karaba n y'o faamu wallahi mɔgɔya tulonkɛ bɛ yen mais il faut pas que a ka dépasser quoi laɲini kɔni bɛ latigɛ karaba non il faut pas que a ka dépasser an kɔni bɛ se ka min fɔ cɛ ye a ka yafa a dɔgɔnin ma a ka yafa a ma c'est vrai min kɛra c'est dur c'est très dur mais cɛ balimaya dilanyɔrɔ ka jan dɛ wa non c'est dur i b'a kalama c'est très dur parce que fɛn ka jugu nin ka jugu quoi nin bɛ fɛn juguman nin ye ɲɛnama tiɲɛ ta ye o mais a fɛnɛ dɔgɔnin de don u ye sin kelen min muso kelen de ye bange joli sunɔgɔ u bɛɛ ka ko la mɔgɔw ka hakɛ to donc a ye min kɛ a jo fosi de t'a la mais ni ale fɛnɛ y'a dɔn k'a bɛ se ka ko dɔ kɛ dɔgɔnin ye pour que ka dɔgɔnin ka vie sauver s'il ne fait rien est-ce que ni dɔgɔnin fɛnɛ tanyara ça va pas jouer sur sa conscience o tɛ tiɲɛ ye donc dɔgɔnin balimalafili sununkun tɛ yen quoi donc ni a b'an lamɛn o ye ne kɔni ta ye a k'a dɔgɔnin furakɛ i y'a faamu a k'a dɔgɔnin furakɛ après ni dɔgɔnin kɛnɛyara a bɛ dɔgɔnin fɛnɛ ka version des faits lamɛn ni min kan ka k'o kɔnɔna na il est libre k'a ka décision ta quoi est-ce que i y'a faamu parce que mɔgɔ dɔgɔnin ye dɔgɔnin de ye sitanɛ kɔni ma ɲi parce que souvent i ni mɔgɔ fɛrɛla o la a bɛ fɔ ko ni muso ni cɛ fɛrɛla dɔrɔn ko sitanɛ de y'u sabanan ye i bɛ sɔrɔ peut-être au départ a intention tun t'u si kɔnɔ mais une fois a kɔni kɛra siɲɛ kelen a bɛ kɛ dabilabali de ye i bɛ sɔn mun de la mɔgɔ fɛn fɛn bɛ k'an suit c'est vrai ni mɔgɔ tulonkɛ bɛ yen mais an ka dɔnkiliw la alo don ne ye nin kelen fɔ yan nin kumaw fɔra a mɛnna pour que ka adamadenw mara k'u bilasira ɲuman kan mɔgɔw k'a hakɛ to cɛ m'a dɔnkili da ko tiɲɛ na i bɛ tulonkɛ nin mɔgɔ fɛ ko nka k'a i tɛgɛ da yɔrɔ dɔ kan ko kɔrɔ bɛ fâché donc ni mɔgɔ tulonkɛ bɛ yen c'est pour que ka liens consolider hali ni kɔrɔ tɛ yen don min logiquement dɔgɔnin de ka kan ka relève ta donc du coup ni rapport ɲuman bɛ nimɔgɔ ni nimɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ donc i bɛ se k'i kɔrɔkɛ muso ta jigiya kama walasa e kɔrɔkɛ denw voilà olu kana na taa du wɛrɛw kɔnɔ u kana na taa gɛlɛyaw ye parce que on suppose que e yɛrɛ fɛnɛ jeli don parce que i kɔrɔkɛ jeli don mais kɔrɔkɛ ɲɛnama ɲɛna tulonkɛ ni sugu dɔw bɛ olu man kan tɛ ka kɛ koyi an kɔni an bɛ kɔrɔkɛ deli
le petit frère n'a pas du tout raison mais ale fɛnɛ dɔgɔnin de don fɛn foyi tɛ se k'o bali a sara o a dɔgɔnin de sara a balora o a dɔgɔnin de balora o kɔni y'an ka fɛn ye on comprend on le comprend mais an b'a supplier fɛnɛ a ka se cogoya min na ka dɔgɔnin n'a bɛ se k'a furakɛ en tout cas a k'a furakɛ e fɛnɛ bɛ se ka mun conseil d'a ma yanni an ka téléphone bila mɔgɔw ka weleli kɛ. Alajon ne bɛ se ka min fɔ a ɲɛna a ka a dɔgɔnin furakɛ parce que dɔgɔnin mina sa o mɔgɔ t'o dɔn Ala de b'o dɔn dɔgɔnin mina bɔ bana in na o mɔgɔ t'o dɔn Ala de b'o dɔn n'a ma dɔgɔnin furakɛ Ala ka n'a cɛ janya ni dɔgɔnin sara nin cogo la mɔgɔw b'a fɔ k'a y'i ban a dɔgɔkɛ banabatɔ la a muso kama donc a tɛna na tɔgɔ ɲuman sɔrɔ a si la a bɛ kɛ dusukasi fɔ jenina i ɲɛ jenina i dɔgɔkɛ ye nin manamana ko k'i muso la k'o dusukasi k'i kan i dɔgɔkɛ salen fɛnɛ tugun mɔgɔw tɛna n'a faamuya u bɛna fɔ k'i banna i balima la donc ne bolo a ka dɔgɔkɛ furakɛ ni a bɛ se k'a bila ka taa jamana in kɔnɔ a k'a bila ka taa kana fɔ k'a bɛ dɔgɔkɛ ta lajɛ donc ne bolo sisan muso in fɛnɛ Alajɔn a kan ka muso in de bila k'a bila a kan ka muso in bila Alajɔn mɔgɔ o mɔgɔ sera k'i si yɔrɔ falen Alajɔn a man teli ne aw k'a fɔ ko furu ka sa ou bien ne k'a fɔ k'i muso bila a man teli ne k'a fɔ mais Alajɔn muso o muso bɛ se k'i dayɔrɔ falen a i baden na muso kelen den cɛ kelen den kulusi jala kelen den na Alajɔn muso o muso bɛ se k'o kɛ Alajɔn kana danaya da o kan u bɛ sɔn ka ko bɛɛ k'i la Alajɔn sitanɛ ye tiɲɛ ye i cɛ o dɔgɔkɛ Alajɔn i ka sitanɛ kana i bila ka taga fɔ ko dɔ bɛ k'i b'a don i n'o ni ɲɔgɔn cɛ en tout cas n'o tɛ a man teli ne k'a fɔ ko mɔgɔ k'i muso bila bɛ furu ka sa man di tulonkɛ karo gɛlɛn de don bon o mana kɛ cogo cogo mɔgɔ bɛ se k'i ka sanfura garder i bɛ se k'i yɛrɛ maîtriser Alajɔn ni i ni mɔgɔkɛ nin ta k'i sɛgɛrɛ i cɛ bonya n'a kanu kama ou bien n'i t'a fɛ u ka fiɲɛ bila u ka balimaya la i b'a fɔ karisa tiɲɛ ye kulonkɛ ye ni manamana kulonkɛ damatɛmɛ ninnu man di i ni ne a man di ne ye i ni ne ni ɲɔgɔn cɛ i dɔ wɛrɛ tɛ ne i kɔrɔkɛ muso de ye ne et puis ni kɔrɔkɛ ye nin ye don min na a bɛ problème bila aw ni ɲɔgɔn cɛ la donc ale kun kan k'i jɔ muso tɛ dɛsɛ fɛɛrɛ la Alajɔ kunun ne y'o kelen de fɔ yan nɔ ni muso dɛsɛra fɛɛrɛ la don o don diɲɛ bɛ goya Alajɔ na anw musow sɔnna diɲɛ fɛn bɛɛ bɛ ɲa ni anw banna a bɛ tiɲɛ donc muso tɛ dɛsɛ fɛɛrɛ la ni min jara muso ye a b'o de kɛ ko Ala y'a latigɛ ni min jara muso ye a b'o de kɛ k'a fɔ ko sitanɛ de donna n na ka sɔrɔ o tɛ a jara ye de mais sitanɛ de don koyi parce que ni Ala ka surun nin ko sugu kɛ man di k'i sɔrɔ sitanɛ don ayiwa Alajɔn ne bɔra kuma la wa sitanɛ don i y'a faamu an bɛ dugawu de kɛ sa Ala ka tiɲɛ Ala ka kɛnɛya ka tila ka kɔrɔkɛ deli komi kɔrɔkɛ terikɛ de nana ni kuma ye donc nin ye anw ka denmisɛnnin kumaw ye ni équipe technique fɛnɛ pɛrɛla a ka numéro labila parce que mɔgɔ kelen hakili kelen mɔgɔ fila hakili fila donc dɔgɔnin mana kɛ cogo o cogo nin wagati in na ale tɛna se ka a yɛrɛ justifier parce que e yɛrɛ y'a fɔ cogo min ko kɔrɔkɛ terikɛ ko k'a man kɛnɛ non a bɛ saya ni balo yɛrɛ de cɛ donc Ala kana sa i y'a ye peut-être n'a tilara a fɛnɛ bɛ se ka kuma dɔ fɔ grand frère ye grand frère bɛ min faamu i y'a faamu balima Ala ka kɛnɛya balima la fili sununkun tɛ yen awa e ye min fɔ surtout an bɛ société min kɔnɔ on aime trop juger a bɛ fɔ i dɔgɔnin a ye nin bɛɛ k'i la o ye tiɲɛ mais munna e b'a to a ka sa munna e b'a to a ka sa surtout an tɛ jodi muso yɛrɛ ma muso de y'a provoqué o de bɛ fɔ muso de y'a provoqué i tun bɛ muso in de bila i ni dɔgɔnin b'aw ka balimaya kɛ donc tu vois a kɛra cogo cogo i ni muso tɛ d'une part d'autre part i ni i balima fɛnɛ tɛ mais a sali n'a baloli o bɛ Ala bolo parce que si min danna i ye n'o wagati sera fɛn tɛ fara o kan mais au moins e k'a dɔn tu as fait le nécessaire tu as fait tout ce que tu peux pour essayer de le sauver mais Ala fɛnɛ ta y'a ka ko ye allo oui ça va Dieu merci alhamdulillah wala ka ko émission lamɛ ok an ka hakilina min ye komi an ye marakaw de ne ka bamanankan ma je kosɛbɛ Yugo an ka taa seyitani fanga ka bon an kana jo seyitani fanga awɔ i b'i pɛrɛn dɔɔni maraka wala seyitani fanga ka bon seyitani fanga ka bon i n'a fɔ kira y'a fɔ a ɲagaminen bɛ adamadenw joli la wala ne ka hakilina ye min a ka dɔgɔnin furakɛ a k'a furakɛ wala n'Ala y'a kɛ ni nɔgɔya kɛra
a y'a fɔ cogo min na a n'a muso ni dɔgɔkɛ in bɛɛ bɛ so kelen de kɔnɔ hali n'a ma muso in bila a bɛ se k'a lajɛ ka dɔgɔnin mabɔ so in na ka yɔrɔ wɛrɛ d'a ma o la o de ye ne ka hakilina ye sinon n'a y'a to nin cogo la n'a saya ko bɔra la a bɛ nimisa fɔ ka sa nimisa tɛ bɔ a la a bɛ nimisa c'est vrai. Merci beaucoup. Merci, c'est gentil Hugo, merci. Donc awa commentaire dɔ b'i bolo. Ayiwa Alajon n'i ye kulekan mɛn jeli du kɔnɔ o kana bali la bɔra bɔyɔrɔ la fo n'i ye ɲininkali kɛ ko yali ko jumɛn de farala nisɔndiya kan. Awa oui ni soli o fɛnɛ tɛ kelen ye dɛ. A bɛɛ ye kelen ye a bɛɛ ye kule ye. Allo. Kule ma bɔ kule la. Salamaleykum. Waleykum salam wa rahmatulah. Alajon. Allo. Oui Alajon tulo b'i la awa fɛnɛ tulo b'i la. N b'aw fo kosɛbɛ. Nka n b'a foli laseginnen don. N b'a ka émission suit. Dieu merci. Dara i kɔrɔkɛ de don Seware Ablo. Blo i ni fama. Ka ɲɛsin album Saka ka misiri. E kɔrɔ n b'i dɔn kɛ. I Ture. A fɔ i Ture i y'a dɔn sa ko n b'i dɔn wa. Non n kɔrɔkɛ taara mais n bɛ tila ka numéro in labɔ. N kɔrɔkɛ ɲɛnamaba don. N tun bɛ menuisier dege a bolo. N b'a f'i ye don dɔ la ale fɛnɛ kun ka ci de ka ca a bɛ bala dɔrɔn ka to k'i ci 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 tɛ ban ne yɛrɛ fɛnɛ sina ten dɔrɔn ka n ka minɛnw ta o kɛra ne taalen ye koyi ne nakun ye menuisier kalan ye ne nakun tɛ cimisɛnnin ye dɛ i y'a faamu. Allo. Waleykum salam wa rahmatulah. Alajon ne bɛ fɛ ka da don aw ka baro la quoi. Ok. Ni cɛntigi don nɔ. K'a ka muso a ka dɔgɔkɛ furakɛ. Parce que ale tɛ ka dɔgɔkɛ to dɔgɔkɛ sa ni dɔgɔkɛ sara tantɔ après a bɛ tila ka na bin ni muso ye. Donc consciencieusement a ma nɔgɔ a ka dɔgɔkɛ furakɛ. Balimaya jigiya de ye dɛ. Voilà. Merci. Kɔrɔ Blo appel kɔni tigɛra mais après i bɛ se k'an sɔrɔ 74 a tɔ ne tɛ to kɔnɔ. Voilà Kɔrɔ Blo i bɛ n wele 74 12 49. Je répète 74 12 49. Awa nin ye n kɔrɔkɛ ɲumanba de. Allo. A tun bɛ fɛ k'a présenter de k'a dɔn. Allo. A fɔ awa nin ye n kɔrɔkɛ ɲumanba de ye. N Blo Ablo Ture. Sisan i b'a dɔn an b'a kɛ cogo min na sisan ou bien a ka weleli kɛ 60 65 88 48 parce que a bɛ se ka 65 88 48 ok parce que a bɛ se ka kɛ n'a ye weleli kɛ 74 la n'a m'an sɔrɔ a bɛ sɔn k'a fɔ ko Alajon ye numéro dɔ di k'o ma sɔrɔ dɛ. N'Ala sɔnna. Allo. Donc en tout cas le téléphone reste libre, c'est 20 72 99 83 20 72 99 83 au bɛɛ kɔfɛ halisa ko an balimamuso dɔ in fɛnɛ bon zomuso cɛ de mago bɛ conseil la. Allo. Oui allo. Awa an tulo b'i la dɔɔni de i t'i pɛrɛ dɔɔni. Allo. Donc awa an tɛ ka a lasɔrɔ. Donc numéro dira Kɔrɔ Blo ma déjà. Néanmoins halisa an bɛ segin ka na an ka sujet kɔnɔ. Allo. Oui allo. Oui. Salamaleykum. Waleykum salam wa rahmatulah wa barakatuh. Ne ka hakilina ye min ye nin ko la. A ka se ka a dɔgɔnin furakɛ o de ka ɲi. A k'a dɔgɔnin furakɛ. Parce que a ka dɔgɔnin furakɛ balimaya ka gɛrɛ kɔfɛ a bɛ sɔrɔ ka ko ɲɛ ni dɔgɔnin kɛnɛyara. A bɛ sɔrɔ ka a ko tɔ ɲɛɲini. U b'a ɲɛɲini ji ɲɛma jɔlen na. A yɛrɛ bɛ tila ka nimisa kɔfɛ. C'est vrai. Inchallah ok n ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen. Merci c'est gentil. Awa halisa an b'a lajɛ ka mɔgɔ damadɔ ta voilà après an bɛ jamu kan an b'a ɲɔngiri n'est-ce pas n ɲɛ bɛ dɔ la ko ne ko Blo tun bɛ n bila sugulataga la ko man di n ye ko ci man di ne ta kun tɛ menuisier de ye Awa. Allo. Oui, ça me sera.
Ah a tɛgɛra a fɔ ne kun taa kun ye menuisier de ni tora ka ne bila ci la awa ne ye baara yɔrɔ 2 bɛɛ de bila ci kama dɔ fana tun bɛ ko Seriba ale tun ye fɛn de ye n bɛna tila k'a ɲɛfɔ allo oui ça va Dieu merci ça va Bill le do Kati Bill i ni ce baasi tɛ yen i bɛ n ka foli fɔ Awa ye a b'a mɛn ka Ala k'aw bɛɛ lajɛlen tɛgɛ nɔ ka baara la ami Ala k'o dugawu minɛ mina mun ye Yayita ye Ala ka nɔgɔya kɛ amina a ɲi bɛ k'a dimi a kɛlen bɛ sɔrɔ ka sogo de ɲimi ɲinimi ma nɔgɔn mais ni maninka kun na kun bɛ se ka résister dɔɔni ya maninka de don donc Ala ka nɔgɔya kɛ ami merci beaucoup ngo au fait i ka émission na n bɛ k'a lamɛn bon n bɛ fɛ ka a 2 bɛɛ ta n bɛ n da maga fɔlɔ ta la ok min muso fɔlɔ tagara bon c'est très simple bon i b'a dɔn Ala jɔ nɔgɔ tɛ Ala ko la bɛɛ n'i ka diinɛ don i y'a faamu nɔgɔ foyi tɛ Ala ko la et puis dans la vie ɲɛnamaya kɔnɔ mɔgɔninfin i bɛ ko o ko kɛ dugawu ni barika fitinin ka k'i kɔ mais tu sais que n yɛrɛ ye cɛ ye mais tiɲɛ tɛ baden fɛn ye dugawu fitinin bɛ muso kɔ ko di dɛ muso fɔlɔ in muso fɔlɔ ye dugawu fitinin b'a kɔ parce que i b'a dɔn dugawu den bɛ sɛgɛn de a tɛ malo wa ya dugawu den Ala tɛ jɛn n'a leguli ya surtout sur du faux dugawu fitinin bɛ muso kɔ bon min ye muso ka retour ye contexte kelen parce que diɲɛ bɛɛ bɔra a kalama ko muso ye wari cɛ ka 40,000 ta ko ka furu cɛ y'a furu sa o de kama bamananw bɛ kuma dɔ fɔ bolo min siri o mɔ la o bolo kelen de bɛ tila ka bɔ mɔ la bon a b'a yira muso balima ni muso sinji ni muso kabila ni muso ka entourage la muso fɔlɔ m'a ka wari ta muso filanan de y'a ta i y'a faamu ni cɛ m'o kɛ muso ka préféré ka sa muso ganaya la a kan ka sigi cɛ ka furu la et puis a ye muso fɔlɔ min bila ko muso y'a ka wari ta ni wari tabaga kɛra filanan a ka filanan di furu sa à la place de la première femme a ko gɛn quoi i n'a fɔ a tun ye fɔlɔ gɛn cogo min merci a ko gɛn comme o y'i kale mais est-ce que parce que ale yɛrɛ de ale y'o a kɛlen don k'o kɔni fana bisigi i n'a fɔ a ye dɔ in bisigi cogo min parce que k'a ye wari de sɔrɔ dilan wo la bon ni a ma tigɛ a kan k'a fɔ ko y'a suɲɛ o gɛnni ma nɔgɔn dɔɔni est-ce que a tɛ yafa ninnu 2 bɛɛ ma Ala de bɛ nin ko in dɔn koyi i b'a dɔn Alajɔn e yɛrɛ kunkolo b'i kan da la n kunkolo o bɛ n kan da la minɛ tu es juriste de formation i ka baara ye kuma baara ye mais bɛɛ n'i da kan don i y'a faamu kuma dɔw bɛnnen tɛ e da plateau kan mais e kunkolo b'i kan da la ni ne an bɛ ɲɔgɔn dɔn très très bien i y'a faamu donc mais kuma dɔw bɛ se k'a fɔ mais kuma min ye min ye mɔgɔ t'o la sa i y'a faamu mais e yɛrɛ ka kuma bisiki ni fɛnw don mais pour le moment bisiki tɛ min na a ka taa excuse présenter a ka don kuma fɛn bɛɛ la ka ɲɛfɔ muso n'a ba voilà a filira a ka yafa deli voilà a ka taa yafa deli a ka don kuma réalité bɛɛ la k'a fa parce que de fait que ko kɛra ta tɛ ɲa ni nin ko tilara ka bɔ a kɔnɔ a ka kuma tiɲɛ bɛɛ fɔ diɲɛ bɛɛ ye bɛɛ ka bɔ a kalama après a ka muso furu kura ye muso ka segin so muso tɛ se ka segin ten dɛ parce que a ko k'a haram c'est vrai o kɔni furu de bɛ siri kura ye a bɛ muso furu kura yɛrɛ muso bɛ segin donc o ye fɔlɔ ye parce que hali muso yɛrɛ ka entourage bɛɛ bɛ siga don muso yɛrɛ la hali muso bɛ faso min na ni fɛn tununa hali ni muso tɛ bisigi bɛ k'a kan ko karisa ka furu ma sa c'est vrai sara suɲɛni de fɛ bon Ala de bɛ muso jɛya fo ka saya se muso ma sisan ni dugawu fitinin bɛ muso kɔ bon comme pour ne pas trop prendre du temps filanan ye min ye min dɔgɔkɛ n'a a furumuso bɛ ɲɔgɔn fɛ o ka ka Alajɔ balima ye balima de peu importe la situation peu importe son comportement mɔgɔ i bɛ jɛɲɔgɔn kura sɔrɔ i yɛrɛ la i tɛ balima kura sɔrɔ i yɛrɛ la mɔgɔ balima ye balima de nɛnɛ de bɛ kɔrɔkɛ place la a ka furakɛ n'est-ce pas n'a y'a furakɛ ni ye Ala ta ye bana ni nin tɛ fankelen fɛ a ka dɔgɔkɛ furakɛ n'a ye dɔgɔkɛ furakɛ sisan o bannen tuma min na muso min b'a bolo a bɛ muso furu sa n'a ye muso furu sa a bɛ muso kura de ɲini sa parce que n'a ye dɔgɔkɛ bɛ
sera ale furumuso ma dɔgɔkɛ sera fɛn dɔ ma a bɛ cɛ ko ni muso ko ɲɛdɔn c'est plus un gamin donc comme a tɛgɛ b'a kɔ sɔrɔ a ka muso furu k'a di dɔgɔkɛ ma a ka muso wɛrɛ furu a yɛrɛ ani dɔgɔkɛ ni a yɛrɛ ka mariage bɛɛ ka kɛ ɲɔgɔn fɛ le même jour n'o kɛra muso dɔ in dusukasi bɛ sɔn k'o faa koyi est-ce que i y'a faamu mɔgɔ balima ye balima de non i balima ye balima ye i y'a faamu ala jɔn ne kɔni bɛ se ka conseil mun d'a ma a ka dɔgɔkɛ furakɛ même ni milliard de b'a kun n'a se b'a ye k'a don a dɔgɔkɛ la a kan ka mɔgɔ lamɛn a balima y'a balima de n'i y'i balima bila i bɛ wali wɛrɛ balima ta c'est vrai et puis n'i ma k'i balima i bɛ taa kɛ kɛnɛma ta ye kɛnɛma a ka dɔgɔkɛ furakɛ ni dɔgɔkɛ kɛnɛyara a ka muso in furu sa a ka muso kura furu muso furu ka di dɔgɔkɛ ma ka muso wɛrɛ furu a yɛrɛ ale muso ni dɔgɔkɛ muso u ka miiri bɛɛ kɛ don kelen mɔgɔ balima ye balima de merci beaucoup Bill k'an bɛ Katika bɛɛ fo merci merci n bɛ n yɛrɛ mamuso fo nin wagati la Kati Kɔniba Fanɛ n ka gojanba in jɛman pasi a cɛ ka ɲi dɛ a cɛ ka ɲi n muso fɔlɔ de don tuma ni tuma n bɛ to ka taa bɔ a ye Kati Medine o ni kiripu man jan ɲɔgɔn na an ye Katikaw ye koyi n ye Bamakɔka ye nka bibi in na an kɛra Katikaw ye allo Kati senbilenu allo allo a fɔ awa bibi na an ye Katikaw ye parce que c'est Kati qui est doux à l'air là i y'a faamuya donc on va prendre 2 personnes an bɛ fusiri émission danna Billy a ye kuma caman fɔ c'est vrai mɔgɔnifin balima y'i balima de ye quoi qu'il fasse i balima de don donc n'a tɛ fɛ ka remords kɔni sɔrɔ après a ka nin furakɛ quoi allo allo oui salam alaikum waaleykum salam wa rahmatulah alajo somɔgɔw de tɔɔrɔ si tɛ yen an bɛ ka i ka jamukan lamɛn an bɛ ka an da don a ka baro la awɔ i da don a la voilà bon n ko an b'a fɛ bon ko cɛ in ma k'an balimakɛ ma k'a ka dɔgɔnin furakɛ i b'i pɛrɛn dɔɔni marakakɛ i pɛrɛn dɔɔni ok awɔ ko an balimakɛ ma k'a ka dɔgɔnin furakɛ komi an balimakɛ y'a fɔ cogoya min na sisan donc mɔgɔ bɛ fɛn bɛɛ sɔrɔ mais i tɛ balima santan sɔrɔ dɛ i bɛ se ka fɛn bɛɛ sɔrɔ i tɛ se ka balima santan sɔrɔ k'a ka dɔgɔnin furakɛ voilà muso min ye nin sisan ko kɛ a bɛ muso in lasigi a b'a to a fa n'a ba ɲɛna donc a bɛ ci fɔ ɲɛna comme ça mɔgɔ tɛ se ka fɔ mɔgɔ ma k'i furu sa mais a yɛrɛ k'a jateminɛ voilà o de tun bɛ merci beaucoup marakakɛ n b'a fɔ n b'aw fɔ n b'aw yɛrɛ fɔ merci yayi ɲi bɛ k'a dimi n'ala sɔnna sini an b'a sama ka na n'a ye yan a bɛ kuma diyagoya an m'a bila ka taa sogo fasama san k'o ɲimi k'i ɲi dimi o la ka tila k'i ban ka na n dɔgɔnin ɲuman don ala k'a nɔgɔya k'a ban pewu pewu alajɔ mɔgɔ t'a fɔ ɲindimi ma ko ala k'a nɔgɔya n'i ko ɲindimi ma dɔrɔn ko ala k'a nɔgɔya ɲindimi b'i yɛrɛ minɛ o de la ne m'a fɔ ala kana nɔgɔya ala jɔn e m'a fɔ sa k'a bɛ mɔgɔ minɛ mais ala kana nɔgɔya n bɛ mun de fɔ bilen awa n m'an da lasegin yan parce que an ye denmisɛnninw ye an tɛ ko dɔn a la an b'a fɔ cogo di sa ne ko kana fɔ mais i ye dugawu min don i t'o lasegin tuguni o tɛ la bon ala k'a kɛ cogo dɔ la sa o t'a bannen ya allo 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 donc an m'ale tigi sɔrɔ donc nin bɛ fusiri bi jamukan kɔni danna awa donc k'a ɲini mɔgɔw fɛ k'u ka sɛbɛkɔrɔ partager an b'an ka sponsors fo ni o ye Nutrilac denbalow la sanbalaɲɔ 3 Ors boissons la sanbalaɲɔ jus original jus la sanbalaɲɔ ale ni 7 ale fɛn ka fisa mɔgɔ ma kosɛbɛ tout est bien qui finit bien ala ka sini jira an na merci et à demain inchallah